Balmaw abe wala dugale Mali solasi cɛ kɔnɔntɔn ye minnu fagara araba tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 3 ma a kɛra kɛlɛtigɛ dɔ senfɛ n'o ye kɛlɛtigɛ wale min kɛra mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ni tubabu b'a f'u ma ko jihadistew minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta an faso kɔnɔ ka jamana in gɛlɛ k'olu ta ye diinɛ kɛlɛ ye yala u b'a fɛ ka silamɛya de karaba Mali dugukolo kan sa wa a mana kɛ cogo o cogo k'a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye Boni ye yɔrɔ min kɔsa in na aw y'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ dɔw fagara ye o bɛ Boni bɛ Mopti mara de la ko Faransi ka sɔrɔdasiw u ni u farala Mali kan nin kɛlɛ in senfɛ Mali sɔrɔdasiw fɛ ko kɛlɛ in senfɛ Mali sɔrɔdasiw fana ye papalikɛla ninnu tubabu b'a fɔ minnu ma ko jihadistew ko Mali sɔrɔdasi ye min faga u la k'a bɛ mɔgɔ 20 bɔ ko nka ko kɛlɛminɛn ni kɛlɛfɛrɛ minnu tun bɛ papalikɛla ninnu bolo ko mɔbiliw tun b'u bolo mɔbili minnu n'a bɛ f'o ma ko véhicule blindés Mali diɲɛ sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ bolifɛn u bɛ kɛlɛ mɔbili min ni u b'u ka mɔgɔw don kɔnɔ ni kisɛ ni mugu cir'u la a mugu ci fanga mana kɛ cogo o cogo bolifɛn ninnu ye bolifɛn laminɛw ye kibaruya jɔnjɔn minnu kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan a yera k'a fɔ papalikɛla ninnu tubabu b'a fɔ minnu ma ko jihadistew k'u tun ka kɛlɛfɛrɛ ni kɛlɛminɛnw ko olu tun falenna n y'a jira u la k'a fɔ u tun bɛ mobiliw de la a bɛ fɔ minnu ma ko véhicule blindés u yɛrɛ u sera ka bolifɛn ninnu boli ka na u bɔra fan min fɛ o yɔrɔ ma lakodɔn fɔlɔ o kunnafoni jɔnjɔn dɔw u ye hakililajigin kɛ k'a fɔ papalikɛla ninnu ko nin san laban ninnu na k'u ye bolifɛnw caman minɛ o bolifɛn ninnu k'olu ye bolifɛnw ye tilebin farafinna tilebinyanfan jamanaw olu ka sɔrɔdasi ka bolifɛn dɔw minɛ n'u fɛ ko tuma dɔ la nin bolifɛn ninnu bɛ se ka bɔ jamana dɔw la u bɛ taa n'u ye jamana wɛrɛ Mali sɔrɔdasiw ka sɔrɔdasi kɛlɛ daga min n'o bɛ Boni kɛlɛ min tigɛra a kɛra i n'a fɔ armée 2 bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ni Zeyina ta tɛ kana mɔgɔw gosi ka boli o tɛ dɛ u y'u labɛn yɛrɛ de u labɛnni senfɛ u ka kan ka kɛlɛminɛn girin minnu ta a bɛ n'a fɔ ni jamana 2 sɔrɔdasiw n'u ye kɛlɛ bɛn u mana se ɲɔgɔn ma o kɛlɛ bɛ kɛ laada kɛlɛtigɛ min cogo la ko Zeyina ta kɛra o de ye a bɛ fɔ minnu ma ko opération armée i n'a fɔ sɔrɔdasi kulu mana wuli ka taa yɔrɔ dɔ kɛlɛ u bɛ kɛlɛ cogo min nin ko in ɲɛdɔnna dɔw de y'a fɔ o cogo la araba tɛmɛnen fajiri selen kɔfɛ Mali sɔrɔdasiw u bɛ minnu Mali sɔrɔdasiw ka daga min bɛ Boni ko mɔgɔ dɔw taara ka taa yɔrɔ daminɛ mɔbiliw b'u bolo a bɛ fɔ minnu ma ko véhicule blindés motow fana b'u bolo tuma min na Mali sɔrɔdasiw y'a ye k'a fɔ ninnu u labɛnnen don ko Mali sɔrɔdasiw u ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ u b'a fɔ min ma ko repli tactique o de ye k'a ye k'a fɔ jugu fanga ka bon ka kɛlɛ segin u ye kɛlɛ segin min kɛ u sɔrɔla ka wele kɛ u tɔɲɔgɔnw ma dɔw taara k'a fɔ ko ayi de ko a ma kɛ ten ko papalikɛla ninnu k'u sera ka don Mali sɔrɔdasi kan kɔnɔ nka RFI y'a jira k'a fɔ min ye Mali sɔrɔdasiw ye o kuma in u ma o tiɲɛtigiya wa u m'o yɛrɛ nkalontigiya koyi
kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi ka sɔrɔlasiw u ye u ka sanakulu minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko drone u de ye pankulu ye pankulu min mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ u y'a jira fana k'a fɔ Faransi sɔrɔlasi kɛlɛkɛ pankulu minnu b'u bolo n'o ye avion ni hélicoptère ye k'u taara Mali sɔrɔlasiw dɛmɛ u ko k'a dɔgɔyalen Mali sɔrɔlasi 9 ye k'olu fatura o senfɛ dɔw bɛ yen Mali sɔrɔlasi dɔw bɛ yen olu joginna k'olu donnina MINUSMA fɛ u ka pankuluw la k'o sɔrɔlasi joginnenw donni ka taa n'u ye furakɛlikɛyɔrɔw la binganikɛba ninnu Mali sɔrɔlasiw ko k'a dɔgɔyalen ye u ka sɔrɔlasi cɛ binganikɛla ninnu ka sɔrɔlasi 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko k'olu fagara u y'u ka kɛlɛkɛ bolifɛn dɔ n'a bɛ f'o ma ko blindé k'u fana joginna n'u ko fana tiɲɛna Mali sɔrɔlasiw fɛ ani binganikɛla ninnu ka moto caman ko minnu ko k'olu ye Mali sɔrɔlasiw kɛlɛ k'u b'a f'o ma ko kulu min ko k'olu ye silamɛya ani silamɛw jigi ye n'u k'a ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ye Usama Ben Laden ka kɛlɛkɛbolo min n'o bɛ an fa dugukolo kan n'u k'u ma ko Al-Qaïda au Maghreb islamique an balimaw nin kibaruya in a perepere latigɛ dira kibaruya laseli n'a fasilasi sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant fana y'a jira k'a fɔ ni mɔgɔ marifatigi ninnu k'u nana motow de la dɔw fana tun bɛ bolifɛnw kɔnɔ k'u taara bi Mali ka sɔrɔlasi daga kan ni kɛlɛminɛgirinw ye ko nka Mali sɔrɔlasiw u ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Barikani yɔrɔ hali min yɛrɛ ye Mali fana ka kɛlɛkɛ pankuluw ye k'olu kɛra sabu ye olu farali min kɛra ɲɔgɔn kan o kɛra sabu ye ka daminɛlikɛla ninnu ka kɛlɛ tiɲɛ u bolo ninnu laban u y'u bolila k'u ka bolifɛnw bila o bolifɛn ninnu ko sanakɛlɛ kɛlɛcɛw olu ye mugu ci ninnu ka bolifɛnw na Ablaye Jara ko fo ka se kunungo tuma min na olu bɛ ka kibaruya ninnu fasiri ko fɛlɛbaw tun bɛ senni na fɛlɛbaw tun bɛ senna bonni n'a lamini na ko n'a y'a sɔrɔ Mali sɔrɔlasiw tun wulila ka ninnu fɛlɛbɔ ko tuma caman n'u kɛra kɛfɛn ye k'o bɛ ninnu ka ŋaniyaw tiɲɛ u bolo kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni fasirilase sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ ale ma ko l'indépendant an balimaw nin dun ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moti mara la lahalaya min bɛ yen an balimaw dɔw bɛna ɲininkali kɛ yala minnu taara an ka jamana sɔrɔlasiw daminɛ février araba tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 3 ma kɛlɛ bolifɛn minnu b'u bolo n'a bɛ f'o ma ko bolifɛn engin blindé kunnafoni labɛnnen o fasirikɛba min bɛ yen n'o ye Nouvel Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ bolifɛn dɔw bɛ yen ni o ye Égyptiens k'olu delila ka bolifɛn dɔ di Mali ma olu delila ka bolifɛn dɔ di diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew ka kɛlɛbolo ma n'a bɛ f'o ma ko MINUSMA k'a fɔra k'a fɔ o bolifɛn in de minɛna o bolifɛn in de papalikɛlaw y'o bolifɛn in de ta ka taa Mali sɔrɔlasiw kɛlɛ Buguni kunnafoni jɔnjɔn dɔw y'a jira k'a fɔ bolifɛn in a bɛ fɔ a ma de ko Tyson égyptien k'o de suɲɛna o suɲɛna a san 2 ye ɲinɛ ye ko a suɲɛna yɔrɔ min k'o ye Banbara Mawude de ko o de senfɛ Côte d'Ivoire olu ka kɛlɛcɛ minnu n'o bɛ Mali kɔnɔ yan ko cɛ 4 ko tun sara o senfɛ ko o kɛlen kɔfɛ komi ye MINUSMA ɲɛmɔgɔw ye ko olu kɔni ye ale ye kunnafoni fasirikɛba in ko k'ale y'a ɲini k'u lasɔrɔ k'u ma nin kuma in tiɲɛtigiya wa u ma nkalontigiya koyi ko mun de bɛ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew ka ɲɛmɔgɔba in bali n'o ye Mahamad Saleh Anadisi ye a ka jamanadenw ladɔnniya Mali sɔrɔlasiw kɛlɛla ni bolifɛn min ye n'o ye Égypte olu ka bolifɛn minnu bɛ yen n'u bɛ sɔrɔlasiw donna la n'a bɛ f'o ma ko blindé Typhoon égyptien
kibaruya minnu kɔni sɔrɔla seereyaw fɛ o ye k'a fɔ ko papalikɛla ninnu u taara fɔlɔ k'u ye ni mɔgɔ b'a fɛ ka mɔgɔ wele telefɔni na o siraw tigɛra dɔw y'a jira k'a fɔ bolifɛn minnu fana tun b'u bolo ko ninnu taara ni bolifɛn dɔw ye k'u taara ni marifakisɛ dɔw ye nka kibaruya jɔnjɔn dɔw y'a jira k'a fɔ faransi ka sanakɛlɛcɛ minnu tun bɛ yen k'olu ye mugu ci bolifɛn ninnu na k'u jeni kunnafoni wɛrɛw sɔrɔla ko maa ninnu ko kɛlɛkɛminɛn girinw tun b'u bolo yala ninnu sera ka don mali sɔrɔlasiw ka sɔrɔlasi daga kɔnɔ wa mali na jɛɲɔgɔnw sera ka setigiya sɔrɔ jɔnjɔn na wa ko hakilila jiginna furancɛ min n'o bɛ mali burkina faso ni niger ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo tile 15 ka se tile 21 tɛmɛnen ma mali sɔrɔlasiw u ye fɛlɛbɔba dɔ kɛ o fɛlɛbɔ in senfɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ timisakɔrɔ nin yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛn kɛra kan ka fɔ ko papalikɛla ninnu u kɛn bɛ k'u ka dagaw sigi o yɔrɔw de la mali sɔrɔlasiw kɔni hakilina min b'u fɛ sisan o ye ka papalikɛla ninnu fɛlɛbɔ f'u ka dagaw kɔnɔna na nin ye baara min foli kɛra mali sɔrɔlasi ɲɛmɔgɔw fɛ fasirikɛ sɛbɛn in kɛba ko mali kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye chef d'escadron Usman Dabitawo ye a ko mali bɛ ka kɛlɛbolo minnu wuli n'o de ye ka taa papalikɛla ninnu gosi f'u biri yɔrɔw la a bɛ kɛ sabu ye min b'a to jamanadenw ni bɛ se ka lafiya cogo min o bɛɛ lajɛlen tɛ koyi ka daminɛ janvier kalo tile 2 ka se tile 20 tɛmɛnen in na kɛlɛbolo dɔ wulila mali fɛ n'u k'a ma ko eclipse mali sɔrɔlasiw ka fara barikani kan ani jamana 5 minnu olu faralen ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo dɔ labɛn n'a bɛ f'o ma ko G5 Sahel k'u ye papalikɛla minnu faga a bɛ taa fɔ papalikɛla cɛ 100 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la ninnu bɛɛ lajɛlen fa u ye minnu minɛ a bɛ ɲini ka mugan bɔ o ka bolifɛnw caman tiɲɛna nin kɛlɛ in senfɛ n'o ye papalikɛlaw ye ko a dabɔkun tɛ yen fɛn min ye o ye ka taa juguw gosi f'u ka biri yɔrɔw la nin baara minnu bɛ kɛ nin baara minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ mali sɔrɔlasiw n'u jɛɲɔgɔnw fɛ o ko min ye papalikɛla ninnu ye unu mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka don u fɛ janfa la ko digi kɛra u la kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ ko u ka ko ma ban bi ko fanga min tun bɛ u la ko caman bɔra fanga ninnu na bolofɛnw ani u ka donni minɛnw caman tiɲɛna a kɛra i n'a fɔ wuli kɛnbɛ ninnu nɔfɛ dadigi bɛ ka k'u la o de ma kɛ u fɛla ye yala o de y'a kɛ u taara gosili kɛ bonni wa a ko ma kɛ cogo o cogo hali ni su bɔra fan fila in bɛɛ lajɛlen fɛ jate minnu kɔni yera a fɔra ka fɔ dadigi kɛra papalikɛla ninnu na ka sago mali ka kɛlɛbolo olu kan fɛn kelen kɔni bɛ yen ni siga tɛ u la ko mali sɔrɔlasiw n'u jɛɲɔgɔnw diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara u ka farinyaw kan nin dabalen ni fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ ka tigɛ mali sɔrɔlasi ni sɔrɔlasi mɔgɔw fɛ o de ye tiɲɛnikɛla ninnu ka taa u gosi f'u biri yɔrɔ la min b'a to u tɛna se ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ ka hali bi ka malidenw joli bɔ o siratigɛ la min ye colonel Asimu Goyita ye janvier kalo tile 31 tɛmɛnen mali sɔrɔlasiw tuma min na papalikɛla ninnu taara u gosi Bulkesi ani Mondoro ale wulila ka se sɔrɔlasiw fɛ minnu bɛ yen ni olu joginna ka jamana yɛrɛ ka bonyamasegin kɛ u ye ka dɔ fara u ka jalaw kan ni wale ɲuman dɔn jɔnjɔn ye a bɛ fɔ minnu ma ko décoration o sen fɛ ani mali sɔrɔlasiw ka daga ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état-major général des armées o ye mali sɔrɔlasiw ka daga ɲɛmɔgɔ ye minnu bɛ yen n'o ye mali kɛlɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ duguma olu ka ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état-major de l'armée de terre hali mali gardiw olu fana ka ɲɛmɔgɔw bɛ yen ko olu minnu bɛ kɛlɛ la yɔrɔ min u ye kɛlɛbolo min labɛn n'a bɛ f'o ma ko nin ye maliko wale ye nin ye ŋaniya min ni nin ye waleya min n'o taara colonel Asimu Goyita fɛ ka taa sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'u kɛra kɛlɛcɛ ŋanaw ye jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la faso tɔgɔ la ka taa jɔnjɔn d'u ma
kɛlɛ minnu kɛra janvier kalo tile 23 ka se tile 24 tɛmɛnen ma ni pɔbalikɛla cɛ caman fagara o senfɛ u ye moto min minɛ a bɛ taa moto 50 ɲɔgɔn bɔyɔngola kɛlɛminɛw ni marifakisɛw caman fana minɛna o de senfɛ pɔbalikɛla min fagara a bɛ ɲini ka taa cɛ 40 ɲɔgɔn bɔyɔngola n'a man ca n'o ye mali sɔrɔlasiw y'o wasasɔrɔ minnu kɛ min ye colonel Asimu Goyita ye a ko mali wasalen don n'a ka kɛlɛcɛw ye diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara u ka cɛfarinya kan a taali min kɛra kɛnɛ kan ko kana bonyamasegin kɛ tuma o tuma ni baara kɛra n'o ye baara ɲuman ye mali sɔrɔlasi cɛw fɛ jamana kan ka bonya min kɛ u ye jamana bɛna bonya k'o ye ninnu maa minnu mali sɔrɔlasi minnu joginna u taara n'u ye mɔfti dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'u k'a ma ko hôpital régional Somino Dolo ani mali sɔrɔlasiw u bɛ ka furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ko ne nakun ye faso wasalen don n'aw ye baara minnu kɛra o baara ninnu kana aw wale ɲuman dɔn n'a ye i n'a fɔ aw y'a baara kɛ cogo min mɔgɔ minnu n'o ye jamana kunbɔdenw ye fo jamana yɛrɛ k'o wale ɲuman dɔn Asimu Goyita taali min kɛra a ye minnu fɔ a ɲininkali olu kuma ninnu filɛ nin a kɛra nazarakan na basila an k'a lajɛ n'an sera ka dɔɔni yɛlɛma u ye bamanankan na n ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ninnu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min bisimila. Comment se sont battus de façon héroïque. An ka kɛlɛcɛw u ye kɛlɛ kɛ ni cɛsiri ani farinya ye u kɛra kɛlɛmasa ye kɛlɛda la. Et maintenant c'est l'heure du mérite. Sisan komi u y'a jira k'a fɔ u ye jamana kunbɔbɔdenw ye nin waati wale ɲuman dɔn de kan ka k'u ye baara ɲuman minnu kɛ k'u fo k'u barikada o baara la. Et dorénavant ça sera comme ça. Bita kɔ bita ɲɛ baara bɛna kɛ nin cogo la n'i ye jamana kumabɔ kɛlɛda la ni cɛfarinya ye ni kumabɔya ye ni cɛsiri ani farinya ye janjo min kan ka fɔ ye o janjo na fɔ ye i na barikada. Tout personnel. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko ye kɛlɛcɛ ye. Des forces armées de défense de sécurité déployées. Jamana finitigi minnu n'u bɛ bila ka taa kɛlɛda la jamana kumabɔli la. Qui va se défendre. N'i yɛrɛ lafasa ka jamana kumabɔ ka jamana makaran k'i jɔ jugu ɲɛ k'u ka daga bɔ mali da la. De façon vaillante. N'i y'a kɛ ni cɛfarinya ye n'i y'a kɛ ni kodɔn ye n'i kɛra jamana kumabɔden ye. Au cours d'une attaque. Kɛlɛ o kɛlɛ senfɛ. Et sera récompensé. Jamana bɛna ye waleɲuman dɔn k'i bonya i ka kan ni bonya min ye i ka kan ni waleɲuman dɔn min ye jamana n'o dɔ ye. Que ça soit Mondoro ou Bolkesi. A kɛra Mondoro ye o a kɛra Bolkesi ye o. Les hommes ils ont du moral. U ni laminen don mali kɛlɛcɛw ni laminen don ɲɛ den minnu ye u hakili minen don faso kumabɔli la. Et on sent un engagement. An b'a ɲ'a ye u dusukun na u kumacogo n'u ɲɛ na ɲ'a ye k'a fɔ ninnu ye kumabɔdenw de ye. Ils sont prêts à continuer la wa mission. u labɛnnen don fo ka u cɛsiri k'u nin di faso bɛ se ka kumabɔ cogo min. An balimaw nin bɛɛ lajɛlen ye dalu ye dalu minnu b'a jira k'a fɔ min ye mali kana ani mali lakana ani mali tangani a dabali n'a fɛɛrɛtigɛbaw ye n'o ye an ka jamana finitigiw ye o finitigi ninnu u bɛ ka tiɲɛnikɛla ninnu fɛrɛbɔ u yɛrɛw k'a fɔ cogo la ko a kɛ kun ye olu fɛ jamanadenw hakili bɛ se ka sigi cogo min kamanagan ni siran ani papali wale minnu bɛ ta ka k'u sɛgɛrɛ olu dɔw bɛ se ka bɔ la k'u ban pewu cogo min. Lakanabon 14 polisiw k'olu fana ye minɛli dɔw kɛ ka nɔminɛlikɛla minnu bɛ yen n'o ɲɛmɔgɔ ye Mamadu Kebe ani a ka cɛdenw ye ko olu taara Bakɔjikɔrɔni k'olu taara Bangɔni ko ɲumani n'o bɛ Bamakɔ fɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛna janvier kalo tile 30 ma ko tile gban waati k'u ye tiɲɛnikɛla dɔ minɛ k'o ye Yakuba Kumare ye. O Yakuba Kumare sɛgɛsɛgɛlenw nana ye k'a fɔ a bɛ marifa de la a bɛ fɔ minnu ma ko arme artisanaux an ka laada marifaw o sɔrɔla u fɛ ani u b'a fɔ min ma ko pistolet automatique ko a bɛ olu feere binganikɛlaw de ma
polisiw u ka fɛlɛbɔ in a kɛra sabu ye ka marifa saba minɛ u b'a fɔ min ma ko fusil de chasse marifa saba de minɛ n'o ye donso marifa ye ani pistolet 5 ani marifakisɛ 12 a bɛ fɔ minnu ma ko cartouche calibre ko nin bɛɛ lajɛlen ye an ka laada kɛlɛ marifaw dilali ye ani mansini 3 k'o bɛ marifaw dilan telefɔni 6 ani moto jakarta dɔ an ka jamana polisi ninnu ka fɛlɛbɔli a kɛra sabu ye minnu bɛ tiɲɛnikɛla ninnu ka marifa dilan ka d'u ma o kuntilenna kelen kan février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen fajiri magwɛn waati ko lakanabɔ 14nan polisiw k'u ladɔnniyana dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛ k'a fɔ ko boucher denmisɛn dɔ bɛ yen ko a ye dɔ sɔgɔ muru la kin kɔnɔna na ye olu welela ka taa yen tuma min ko min ye Sidiki Samakɛ ye ko a taara sɛgɛsɛgɛliw kɛ tuma min na a bɛ se kɛnɛ kan ko a ye dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna lajɛ ko a taara maa dɔ dalen sɔrɔ yen jatew ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛr'u fɛ ko su in kɔni ko a dira somɔgɔw ma a janaja bɛ se ka kɛ kɛcogo min sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ minnu kɛra ko a yira k'a fɔ nin cɛ in sɔgɔra boucher denmisɛn dɔ de fɛ Sɛbɛnnikɔrɔ n'o u ka so bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu wulila a kɛra sabu ye k'u ye mɔgɔ dɔ minɛ ko ye Madani Kɔnɛ ye u y'a minɛ ka taa n'a ye lakanabon polisiw fɛ ko a yɛrɛ kɔni jɔra nin ko ninnu na min ye Yakuba Kumare ye ale minnu n'a bɛ kɛlɛ marifaw dilan ani Madani Kɔnɛ n'o ye mɔgɔ sɔgɔ ko ninnu bɛ bila kiiritigilamaw ka bolo kan pereperelatigɛ minnu fɔra kɔni a kɛra i n'a fɔ min ye jamana polisiw ye kɔnɔguwan ni haminako ani jigilatigɛ minnu bɛ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ makundanw ni kolokojuguw ni mɔgɔw olu jogini ani u falen kɛbaaw fɛ tile 3 baara tali min kɛra a fɛ polisiw ka ɲɛmɔgɔ kura n'o ye Sulemani Tarawele ye a ye dantigɛli kɛ a yɛrɛ ka fɔcogo la ko tuma min na a y'a ye k'a fɔ polisiw yɛrɛw ka lahalayaw bi cogo min ale yɛrɛ baarakɛ polisiw ka cakɛbondaso minnu n'olu sirilen don ale la a ye a ɲɛɲini k'a dɔn yala polisiw bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn na a y'a ye k'a fɔ baara bɛ ka kɛ polisiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisiso n'a bɛ f'o ma ko 2e 7e ani 12e arrondissement ani 13e arrondissement baara minnu kɛra fuluw fɛ ni furancɛ laban ninnu kɔnɔ papalikɛla ninnu meleli a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma a seeriyara k'a fɔ jamana marabaaw minnu kɔni bɛ Mali kunna bi u ka hami de ye u bɛ se ka papalikɛla ninnu zon jugu ninnu binganikɛla ni maafala minnu bɛ Mali dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ ya ka fara yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw kan a ye i kantigɛ da jira polisiw la ani k'u fo baara ɲuman minnu kɛr'u fɛ contrôleur général de police Sulemani Tarawele a ko fo tiɲɛnikɛlaw k'a dɔn k'a fɔ polisiw bɛ k'u fɛlɛbɔ de u hakili kana sigi fiyewu n'o ma kɛ bɛɛ i b'a sɔrɔ polisiw u m'u jɔyɔrɔw de fa diɲɛ yɛrɛ tiɲɛnikɛla diɲɛ tiɲɛlikɛ wale cɛjugu minnu n'olu bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a ko olu minnu n'olu ye polisiw ye u labɛnnen don hali o sira fɛ ko o tiɲɛnikɛla ninnu fɛlɛbɔ a y'a jira o kɛnɛ kan k'a fɔ polisi dɔw bɛna taa polisicɛ 3,000 ni 250 k'olu tali k'u bɛ sen na olu ka baara tɛ foyi ye ka kana sabati jamana kɔnɔna na ni dɔ fara polisiw kan a bɛ kɛ sabu ye min b'a to dɔ na fara polisiw ka lakana kan ko polisi yɛrɛ sigikun tɛ olu la Sulemani Tarawele ko ten a ko polisi kɛkun foyi t'o la fo ka jamanadenw lamɛn ka se ka fara u kan u ka kɔnɔguwan n'u ka haminakow bɛ se ka wuli cogo min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka polisiw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Sulemani Tarawele ye kunnafonilaselaw y'a ɲininkali minnu kɛ hakilina minnu sɔrɔla fɛ an ko olu lamɛn janko an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min. N y'a wele bi pour que k'an ka baara tagabolo k'o ɲɛfɔ aw ye ani k'aw yɛrɛ fana ni ɲininkali b'aw bolo k'a ka ɲininkaliw jaabi. Bon aw yɛrɛ y'a ye an ka kuma fanba a bolila lakanako de kan. Fɔlɔ lakana tun bɛ cogo min na sisan ta bɛ cogo min na. O fana la an ye questionw jaabi k'a yira k'a fɔ ko anw kɔni au niveau de la police an bɛ cogo bɛɛ kɛ pour que population ka se ka nimisi wasa sɔrɔ fɛn kura minnu créera n'o ye
a bɛ fɔ ko cybercriminalité an jɔda ye min ye an bɛ fɛ k'o waleya pour que population ka se ka lafiya sɔrɔ population ka dɛmɛ ye min ye parce que ni bandiw nana dugu kɔnɔ u tɛ to kungo kɔnɔna la o u bɛ jigin dugu de kɔnɔ a dɔw bɛ loger population mɔgɔw de fɛ n'i ye dunan nana i ka yɔrɔ la sisan i sigalen b'a la a tɛ bɔ tile fɛ ni sufɛla sera de a bɛ bɔ a bɛ taa dugu kɔnɔ a bɛ na ni fɛn dakabana dɔw ye o ye siganafɛnw de ye n'olu kɛra dɔrɔn polisiw wele k'a fɔ anw ka baara an y'o kalan an b'o tɔ ɲɛɲini i s'a ɲɛɲini cogo la est ce que mɔgɔ jɛlen don wa mɔgɔ jɛlen tɛ wa an bɛ se o tɔ kɛ cogo la donc an ka dɛmɛ y'o yɔrɔ de ye ka kunnafoni di an ma an tɛ yɔrɔ min na ni fɛn min kɛra yen ni aw b'o kalama a k'a fɔ an ye parce que an ka cɛdenw bɛ kɛnɛ kan u bɛ dugu kɔnɔ fu u bɛ dugu kɔnɔ tile mɔgɔ minnu bɛ sunɔgɔ sufɛ olu t'a dɔn n'o tɛ sufɛ an ka can dugu kɔnɔ ka tɛmɛ hali tilefɛla kan bi. nin baara minnu bɛ k'u fɛ yala k'a kimɛ marifa ni fanga minnu bɛ u bolo ani degunjugu minnu bɛ taa k'u sɛgɛrɛ i n'a fɔ an ka jamana sɔrɔlasiw diɲɛ don o don u ka bolifɛn n'u ma yɛlɛ mugu pɛrɛnta dɔw kan i b'a sɔrɔ janfa dɔ bɛ labɛn u ɲɛ i n'a fɔ min kɛra Buni fo Mali sɔrɔlasi cɛ 9 minnu n'an y'olu ka kibaruya fɔ aw ye ni a tun y'a sɔrɔ kɔni k'a fɔ dɔ bɛ ka fara Mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛmasaya kan a baara tuma dɔ la a tɛ taa degun kɔ o degun ye jumɛn ye ni tuma dɔ la ni jugu danfara ma se ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ senfɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka se mɔgɔ dɔw ma i n'a fɔ an ye min fɔ ye Buni dɔgɔkun tɛmɛnen ko kɛlɛ Mali sɔrɔlasiw ani Faransi a mana bɔ sira o sira fɛ finitigi minnu n'u ka baara ye Mali basigili ye k'u ye mugu ci mɔgɔw dɔw la kuma cayara kosɛbɛ jamana ka sɔrɔlasiw olu ka san 50 kɛnɛsigi dɔ senfɛ u ka dilali o san yɛlɛma ɲɛnajɛ dɔ senfɛ jamana yɛrɛ ka foroba lasili bondaso n'o ye ORTM ye olu ye barosigi kɛ o barosigi senfɛ polisiw jamana yɛrɛ o sɔrɔlasiw min u ka ɲɛmɔgɔya bonso min sigilen don sɔrɔlasiw ka kirikow olu ɲɛnabɔli la n'o ye directeur de la justice militaire ye n'o ye colonel major Isa Usmani Kulibali ye o barosigi senfɛ Mali finitigiw olu ka dilali faso fɛ o san 60 san yɛlɛma o ɲɛnajɛw ni o tasi bila don na min ye colonel major Usmani Kulibali ye a ye jalagili ba dɔw kɛ o jalagili ninnu a da sera hali n'a ma tɔgɔ fɔli kɛ a ka ɲɛfɔli senfɛ a y'a jira k'a fɔ kulu dɔw caman bɛ bi Mali kɔnɔ n'olu dilala nka bɛ n'a fɔ a kɛra kabila kulu ye a kɛra siya kulu ye olu dɔw a ye jalaki minnu ta k'olu sɛgɛrɛ cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka colonel major Isa Usmani Kulibali an ka lamɛn ne hakili la k'a fɔ a bɛna fɛn min fɔ o hakilinaw n'a faamu kosɛbɛ bisimila baasi la. N ye n da don a la o don na a ka di dɔw bɛ yen u b'a fɔ ma association dɔw bɛ yen u sigilen don siyako kan n ye n da don a la o don na a ka di n ye ka segin a kan bari ne bolo o association in bɛ tiɲɛniba de la fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ jamanadenw ye i ma tiɲɛ f'u ye bɛɛ tɛ se ka fɛnw faranfasiya ka tiɲɛ bɔ nkalon na o association kelen ninnu u ye kuma caman fɔ ko sɔrɔsiw wulila k'an taara Libe k'an ye Libe lakori k'an bɛ ka mɔgɔw ka dumuni so k'olu jeni jiginɛ so k'an bɛ k'olu jeni k'an ni donsow bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an y'a kɛ tan ne kun bɛ yan ambassade dɔ bɛ u ye n contacter directement n y'an ka mɔgɔw wele terrain kan armée ɲɛmɔgɔ kun bɛ yen ministre kun bɛ yen u y'a MINUSMA mɔgɔw wele o y'a sɔrɔ MINUSMA fana kun taara k'u y'a kuma kelen mɛn u ye MINUSMA mɔgɔw wele ko pankuru dɔ b'aw bolo mun bɛ se ka to sanfɛ ka ja ta an bɛna baara min kɛ a y'a ja bɛɛ ta an ka jamanadenw don an ma n'u fagali kama mais an b'an ka baara kɛ o sɔrɔla mun fɛ parce que a dɔ kun kɛra ɲan'o cɛ u y'a kuma fɔ tan dɔrɔn sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw y'an ka sɔrɔsiw lasegin donc o ye k'a yira association mun bɛ o baara ninnu na Bamakɔ yan u ni jatigɛ walekɛlaw n'a bɛ f'o ma terroriste u bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ n'i ye nin fɔ ka sɔrɔsiw ka baara tiɲɛ o mɔgɔw ka u yɛrɛ ta o kɔfɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra
surasiw ye jaw ta k'a mɔgɔw yira u kun talen no ekɔliso dɔ de ta k'u sigi o kɔnɔ marifaw b'u bolo u bɛ tobili la surasiw talen u minɛ u y'a ja can ma o jaw bilalen bɔlɔlɔ sanfɛ o mɔgɔ kelen tilala ka lɛtiri wɛrɛ di o association in ka kuma fɔtaw la u y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u nana k'u ka dugu dɔ bɛ yen ko mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 ɲɔgɔn fagara yen a président kelen a b'a dɔn kan ma a kɛra ɲɛmɔgɔ ye jamana in kɔnɔ a taara gendarmerie la u y'a ɲininka k'i bɛ se ka anw bilasira ka taa a denbayaw lajɛ wa a ko k'ale tɛ se ko nka ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ ko min bɛ se k'o kɛ u k'a ma mɔgɔw su donna yɔrɔ min i bɛ se ka taa a jira an na wa gendarme bɛ yen a ko o fana la n bɛ mɔgɔ de ɲini min b'o kɛ u ko mais e yɛrɛ nana e tɛ se ka kuma fɔ k'an bɛ mun bila gafe kɔnɔ bari a ma k'e ɲɛna f'e ka taa mɔgɔ ɲini a ko k'a bɛ to mɔgɔw ɲini ka na hali sini. n balimaw komi bamanankan jɛlen don ne hakilila k'a fɔ a ye ɲɛfɔli kɔni kɛ février kalo tile 3 tɛmɛnen sa n'o ye kunungo ye faraɲɔgɔnkan tɔ minnu bɛ yen n'o de ye fulaw ka tabiya ani fulaw ka lahalayaw olu kanu b'an ci faraɲɔgɔnkan tɔ min bɛ anw fɛ mali kɔnɔ n'o k'a ma ko tabital pulaku olu ye kunnafonilaselaw wele a barosigi ɲɛmɔgɔya de tun bɛ o yɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔ in bolo kɛnɛ in kɛra kɛnɛsigi ye o fasili lase sɛbɛn in a ye min fɔ a ko min ye tabital pulaku ɲɛmɔgɔba ye n'o ye abu so ye abu so ni minisiri kɔrɔ don a da sera nin jalagili kuma ninnu ma a ko dalu foyi tɛ a bolo nin kuma ninnu na olu yɛrɛw ka tabital pulaku dilankun ye fɛn min ye a da sera o ma ko jalagi min n'o fɔra colonel major Usmani Kulubali fɛ ko jalagili juguba do wa ko a ye olu a ma taa olu jimisira fɛ wa a ma kɛ olu fɛla ye olu ka tɔnbolo fara in ani colonel major n'ale ye colonel major Usmani Kulubali Isa Usmani Kulubali n'ale ye an ka jamana finintigiw u ka ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don fɛn o fɛn ye finintigi ko ye olu ka kiriko ɲɛnabɔli n'o ye directeur de la police militaire ye o ye fɛn o fɛn fɔ ale ma a ye fɛn o fɛn fɔ hali n'a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ ye lamɛnli kɛ a ma tɔgɔ fɔli kɛ nka a ye perepelatigɛw di i n'a fɔ a y'a lamɛn cogo min ye abuso ye n'ale ye minisiri kɔrɔ ye a ye jaabi min sɔrɔ ka fɔ a yɛrɛ fɛ ko colonel major Isa Usmani Kulubali kan bɛ ale ma wala kan bɛ olu ka tɔn ma a ye jaabi min sɔrɔ o ka kumaw la o jaabi ninnu filɛ nin ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ janko an na se ka faamuya sɔrɔ cogo min bisimila basila. Balma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabital pulaku yagu wele bi aw nana kiala amba fo amba wali mando. Nte signé folo ye ka tabital pulaku ka point de presse organisé. Awati o wati na yaw wele aw bebena aw niki aw ni baraji. Bi wele kum ambena ma do de jabi. Armée nationale ka 60e anniversaire aka sambi worona o kera o dongo mercredi 20 janvier 2021 anka armée nationale ay sambi woro soro ambe duwaw ke alaka barketo armée malienne la alaka si janni kenya dama alaka deme abe baragele minna o watila ORTM ye officier damadou wili o ka baroke o baro senfɛ to ko do to colonel major Isa Usman Kulubali ayi kuma damadou fo min digira tabital pulaku la tabital pulaku berna o di jabi ako tabital pulaku e siya tonde ako groupe do be siya ton do be u bolo ni terroriste bolo be ñom bolo ate masi la a hakil tabital de do ako Libé affaire kera tabital vers la gendarmerie a président mana mavere mana abe komi ansira na kata ou bien amason kata parce que dalilu preuve tambolo amba jabi mais anko amba jabi ni bunya de ale yerenta do mais mba do colonel major et armée bilbili armée mali konaya mawo ma ni au grade de ko bila har ni grade fini de bila
tanke mali armée modi ikakanka bunya mali mbefe mba bunya parce que mba don 104 do abe bo 112 min kana du belebele do du nyanamande do akakanka bunya mba don parce que mba fa do dunya ni karamade tumbe ni na fakie fa fatura ala ka hinala tabital fulagul se siatoye ambe mi wele association culturelle odudu association culturelle amba wele ami de association des amis de la culture belle maoma ni fula tabia yani ono viete fula tabia ani fula jogani fula tabia na kadi ni bi yere akono ibebe tabital kono ina na ibala tal kono ya machama biya bozo biya sani bi kase dogono biya pamanaw biya bobo biya sonikau biya koroboro biya burdame be masia biya comme enfana ambe soro bamana culture tona ambe so si on vera nu culture association culturelle nu ambala amfula bala tabital kula be comme jina dogo abe comme sonike nunu katon mayani dongo to abe comme o mais nimbenye ton culturel dun de la ka dira o bamana ton de atago association ko ani tabital bekile o yo yoroye maintenant ka fo am boloni de terroriste bolo be nyogom bolo o accusation ma fuito anna ay yan toro ko jugo ambe mi mbele to babukan na lancer le défi amba nyana faire na ya tabital sutra o koda ala kana sutra dinya fer la haraka masi ale kilente de mawo ma mimbe ko mi anyoko mimbe miru o togola mimbe a miri ko ani terroriste bi bolo bi nyong bolo o korre anti malien yi parce que do bana bien ulu hakila ka ulu dron de mali ulu hakila ko ulu dron de mali le ulu hakila ko to nunu be dunan de to nunu be krefe malien de ote ala otalaw malien be malien ibi jamana fe chok bi afana banka jamana fe chokola an wolola ya an be alla deli nasara an suka doya ante jamana were shi don ni yante hari nan tara ambe buli kana donc anga jamana de do na fora ko anni ma wele be nyofe e jamana ki o ye njugu galondi e amba nyina fe na prévu kilem pa bolo aka labo dinye be kaye maintenant munye dibe koye e 22 octobre ko kera libé ma muga ani nani ni butoraye cew bala musu bala dem sen fitni sabatu bala bon armée no do anya nyini anya communiquer ka kuma o kofe anya lettre sama président na ka ko libeta kera yanno ke bine damata tun kera yanga sagu tatun kera amba nyini président ye ale minye armée benye maye akajija aremi madama do beye ukana ke siya keleye ukana ke siya koye ambe mi wele tubab kana délit de faciès iyera dro ini fula bolendo ibe wele terroriste yemis anjon lettre de sebe au lieu de tarano lettre de gendarmerie là où yam wele ambulo plaintite ni plaintite do amba nyesi tribunal de la ambe tribunal sirato tubabu kana sariya sirala danfara bala anya foye ko ninkera amba ngili amba nyinafe aka fere bele jele ke anyogo were kanake ani oni plante de kelenyi yo beleli ke an o yambeli antara bo fonyon ko dodi kera ata chogola o donde non note antumbe la bankata ele mambe bambulu amba me do bavo après pete me mo sou dalil be ou dalebe ou fawnu babe do ker ko kera domine munu akara munu nyana u balolembe ferebete moka bon ani priobere ambise ka minjira mais amma dabo pratikama si chama yan yoroina point de presse là mo ba ni anyine ka est ce que awbe possibilité ke arbe anka itala abada ante ta nanka ita ya tribunal la abada ante ta ni anka armée tribunal la mais ni ko kera mimba be ambafo ani citoyen yi hari ni tabital kula côté anye citoyen ni citoyen démocratique là ni féminin mi mabbe mi bafo mi bafo ni hakili ama mo deni ama ngaluda mo la
min kɛ sallallahu alaihi rasul. Balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la aw tulo donna la k'a fɔ Imam Mahamudu Diko a fɛmaa minnu bɛ yen n'u ye kulu dilan kulu min n'a nanzarakan ye coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahamudu Diko fara ɲɔgɔn kan bolo fara kulu o kulu bɛ yen fara ɲɔgɔn kan kulu o kulu bɛ yen minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen ye Imam Mahamudu Diko kanubaw ye. Nin de ye o tɔgɔlakulu ye kabili san daminɛ a kɛra i n'a fɔ u kulu fara-farala kabili janvier kalo tile 25 tɛmɛnen a bolo farakulu minnu bɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu y'a jira k'a fɔ k'u ye ɲɛmɔgɔya min ɲɛmɔgɔya yɛrɛ tɛ koyi hali n'a kɛra ɲɛmɔgɔya ye o ɲɛmɔgɔya Ni mouvement fait versigi, association fait versigi, sariya de b'a la, statut règlement de b'a. Statut règlement bɛ se k'ale bɔ yen parce que u bɛ se ka bɛɛ bɔ yen. N'i y'a ye bi k'a b'a fɔ ko imam ka bɔ publiquement pour que k'a fɔ k'ale ka bɔ a la. Ale ye jɔn ye pour que imam ka bɔ ka kuma k'ale ka bɔ a la. Ale ye jɔn ye. Donc texte de bɛ yen nɔ, statut règlement de bɛ yen nɔ qui est suffisant parce que imam bɛ ka burja bi a caman ye Kawujun nɔ ye. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko Kawujun bɛ kuma imam tɔgɔ la. N b'a fɔ bi nkalon don Kawujun tɛ kuma imam tɔgɔ la. A bɛ kuma a yɛrɛ de tɔgɔ la. N b'o fɔ bi k'a fɔ bɛɛ. Mɔgɔ b'a la ka duti dɔw la bi ko Kawujun bɛ kuma imam tɔgɔ la. Nkalon don imam bɛ kuma cogoya min na Kawujun bɛ kuma a yɛrɛ tɔgɔ de la. Kumakan laban bɛ ne bolo ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a bila kunna bi na Kawujun mana taa kuma yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ ko semasi ka ci ko imam Diko ka ci le chèque éclairé ko ka ci don nkalon don a bɛ kuma a yɛrɛ de tɔgɔ la a tɛ kuma anw tɔgɔ la a tɛ kuma imam tɔgɔ la. An bɛna min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen semasi kura de daminɛna n'o o coordinateur par intérim ye Yusufu Jawara ye. Yusufu Jawara mana kuma fɛn fɛn fɔ semasi la o de mudɔriw ye. An bɛna yala yɔrɔ bɛɛ an bɛna taa fo yɔrɔ bɛɛ an bɛna semasi structuré ka semasi kura sigi ka taa ni hakilina min ye imam ka hakilina imam ka bonya kɔnɔna la n'Ala sɔnna a ma. An balimaw nin dun ye dɔgɔtɔrɔ Seydou Umar Sise ye semasi yɛrɛ kuntigi ɲɛmɔgɔya bulon maa dɔ de y'ale ye ale de ye nin kuma in fɔ nin de kɔfɛ sa min ye Isa Kawu ye ko a fana ye dantigɛli kɛ ko ale ko ale fana bɛ tɔn sariya tɔn sigikun a n'a kɔnɔ sariyaw ko ale bɛ wakulu kɛ Imam Mahamudu Diko ye ale bɛ o de ka kuma ye ale bɛ o de ka dantigɛli kɔnɔ a ye kuma caman fɔ ko ni imam ye kiiri tigɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ale bɛ wasa don la ni imam ko k'ale ka taa ka bɔ tɔn na k'ale na taa ni a ka ŋaniya de ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka kuntilena kelen ta ko y'ale fɛla ye ale tɛna tu k'a nɛmu k'ale bi wasa don Imam Mahamudu Diko yɛrɛ ka kiiritigɛ la o de kɛra kunungo ale fana ni ɲɛmaa dɔw tun bɛ kɛnɛ kan ye a ye nin de fɔ ko min ye Imam Mahamudu Diko nɔfɛmɔgɔw ka daga min bɛ Maɲamugu sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ Imam Mahamudu Diko ka dantigɛlila kɔrɔ in ko o sugandira ko fara mɔgɔw kan mɔgɔ minnu bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la Isa Kawu ye kuma min fɔ kunungo o dɔw filɛ nin semasi tɛ dɔwɛrɛ ye hakilila ni laɲini de don k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ anw ka diinɛ a n'an danbe a n'an ka adamadenya o don ba la politiki sira fɛ nka an ko mɔgɔ min y'an kuntɛ n'a ye o la o ye le chèque respecté l'imam Diko o baara hukumu kɔnɔ an ye wulikajɔ minnu kɛ a n'a tɛmɛna hukumu minnu kɔnɔ an tɛna walawali ko la nka bi an y'a ye nin wagati in na kuma cayara semasi ko la kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin coordinateur général ma n'o ye Isa Kawu ye an ko hadamaden dafa ye Ala ta ye mais avoir la capacité de se remettre en cause et avancer c'est aussi une qualité o baara hukumu kɔnɔ an ye semasi maa minnu ye yan sɔrɔ an n'u kumana an ko an b'a fɛ ka kunnafoni di pour que mɔgɔw kana taa ni bisigi ye ani kuma minnu bɛ ka fɔ ka yira mɔgɔw la ani min fɔra ko semasi coordinateur général de semasi coordinateur général k'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye n'o bɛ kɛ tɛmɛsiraw de b'o la sariya ɲɛkɔrɔ an ko n'i y'a statut na règlement intérieur ta k'a lajɛ article 18 n'i y'o ta k'o lajɛ o kuma o b'o jaabi k'a fɔ semasi tɛ se ka sigi kɛ bureau exécutif fo coordinateur général ka yamaruya di ale de fana b'a présider
wa jamana yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ale de bɛ semasi engagé o de bɛ gafe kɔnɔ jamana sɔnn'o ma bolo nɔ bilar'o la assemblée constituante min ye semasi sigi n'o bureau exécutif ye o fana y'o sɔnn'o ma donc o baaraw o de bɛ kɛ n'o ye sariya ye parce que ni gɛlɛya donna tɔnko la min ka di ye ka t'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ ou bien ɲe nin kɛ o tɛ jamana t'o jate jamana bɛ procédure de bɛ yen n'o procédure ma respecté a bɛ na ni min ye o ye kiiriko ni fangako anw tɛ don o la parce que anw bɛ maa min kɔ n'an k'an bɛ baara kɛ o bɛ k'anw ma gasi ye o bɛ k'anw ma lebu ye o bɛ k'anw ma majigin ye k'a fɔ ko coordinateur ni maaw bɛ ɲɔgɔn na tribunal la semasi ko la an t'o kɛ an tɛ don o da fɛ ni ala sɔnna an ko nin baara min fɛ filɛ nin ye an y'a kɛ ni laɲini min ye o de ye k'an sen don jamana ko la politiki sira fɛ ni nin vision min n'an y'a fɔ nka an ko ka mɔgɔw fana la kunnafoni o y'an ka wajibi ye baara hukumu kɔnɔ sariya b'a daga coordinateur général kelen pe de k'a fɔ ni maa min n'a bɛ semasi la réunion 4 bureau exécutif la o de bɛ tɔn sariya la a organe bɛɛ la ka jigin k'a fɔ réunion 4 n'a ma kɛ ni bana ye bana t'a la tagama tɛ a ma darula fɔ a tɛ mutation na ka réunion bila tɛ foyi t'a la coordinateur mana danganiya sɔrɔ la yamaruya bɛ coordinateur bolo k'a falen nka maa dɔw bɛ yen u ye san 1 kɛ u tɛ na dɔw bɛ kalo 3 kɛ u bɛ tila ka na dɔw bɛ kalo 4 u bɛ na mais ne ma sɔn ka teliya ka na fɔ ko coordinateur a y'o ta ka bɛɛ gɛn ka na ni mɔgɔ kura ma sɔn nka mɔgɔ 2 min n'o falenna fɔlɔ la yanni n ye mɔgɔ wɛrɛ minnu donna a la ni y'a kunnafoni di bureau ma o ye docteur Laya Gindo ani Badara Alu Dambele an n'olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔn in sigi u b'a la ni mɔgɔ wɛrɛw nka olu ye san 1 kɛ u tun tɛ na tuma min na n'u nana gafe bɔ n'o tɛmɛna kunnafoni siraw fɛ n tɛna wɔlɔli ko la ne yɛrɛ de sera le chèque respecté l'imam Diko ma u tun tɛ na nka u ye nin sɛbɛnni min kɛ ne kɔni ka faamuya la u kan ka bɔ tɔn kɔnɔ ka d'a kan tɔn ka laɲini bɛ kuma dɔw fɔ nin kuma minnu fɔra u fɛ journaux kɔnɔ tɛ bonya ye ka ɲɛsin an ka parrain ma fo ka taa se an yɛrɛ bɛ baara minnu na n b'a fɛ ka maa wɛrɛw bila ko minnu n'an b'a kɛ adamadenw ko don nka ni ala sɔnna an tɛ bɔ hukumu kɔnɔ o baaraw la an ye bureau informé u yɛrɛ kunnafoniya par voie d'huissier k'a fɔ tɔn article minnu b'a jira k'a fɔ n'i ye réunion 4 kɛ i mana kuma coordinateur bɛ se ka i jɔyɔrɔ falen an y'a bila ka taa Badara y'a signé k'a jɛnna n'a ye nka Layi a ma signé nka an ko hadamaden ko don bɛɛ lajɛlen na taalen ɲɛfɛ la mɔgɔ t'a cogo dɔn donc nous n'avons jamais fermé la porte ni à la réconciliation ni au rassemblement baaraw an y'o tiɲɛ ta maa min na o ye imam Diko ye a y'a sen don jamana ko la ka ɲini ka jamanadenw kala donc a man kan anw k'a fɔ k'an bɛ tɔn sigi k'ale ka hakilila lafasa k'anw bɛna ɲɔgɔn sama fo ka taa n'o ye tribunaliw la ou bien ici ko ne kɔni t'o kɛ ne ko ne ka position ye min ni bureau mɔgɔw sigira ka kuma ko ni imam ka laɲini don ne ka n jɔyɔrɔ bila ne b'a bila n'a ka laɲini fana ye ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka d'a ye cogo min a ka kɛ ten ne bɛ sɔn o ma parce que ne de y'a fɔ ko ka semasi sigi voulu et partager pour que k'a ka hakilila de lafasa politique sa je construis je ne détruis pas donc ni a bɛ ɲɛ cogo moi je me fasse dans la dignité et dans l'honneur donc ne toli n'o b'a dilan ne bɛ to ni ne de problème ye si cette volonté vient d'imam je m'efface mais ka taa sariya sɔsɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la non ni y'o kɛ minnu fana dara na ka tugu ni janfa je vais pas m'inscrire dans ça sinon an bɛ jamako de la o de y'a to n y'a fɔ a ka kan tuma dɔw la kumaw kana da ɲɔgɔn kan donc an bɛ kuma kuncɛ ni min ye o de ye k'a fɔ ayisa dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye parce que ni bɛɛ ko k'u bɛ imam Diko de kɔ ni bɛɛ ka laɲini ye ko semasi ka hakilila ye anw ka diinɛ ko an ye diinɛmɔgɔ de an ye danbetigi de danbetigiw diinɛ ko la u tɛ ɲɔgɔn lebu u tɛ ɲɔgɔn lajaba u tɛ ɲɔgɔn buruja wa u tɛ dankari ɲɔgɔn na u bɛ min kɛ o de ye fɛn min bɛ diinɛ kunkɔrɔta min bɛ danbe ɲɔgɔn ta o de y'a to n'a ye semasi ta k'a lajɛ an b'an ka baara daminɛ ni kuranɛkala ye an bɛ sɔrɔ ka jamana yɛrɛ ka hymne national fara kan ça veut dire que notre foi est notre dignité an ka gafe fana b'a la ka fɔ anw ka wulikajɔ bɛ kɛ jamana ka to a ka jamanaya la anw ka wulikajɔ bɛ kɛ jamanadenw ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn kanu ani jamana kanu ani jamana maracogo ɲuman k'an b'o de waleya politiki sira fɛ o tuma mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ka tila ka dan sago i yɛrɛ ka sariya min bi i yamaruya jamana kɔnɔ ni sariya ko don an bɛ se k'a fɔ nin papiye min filɛ jamana de y'an bila a kunna o tuma fo san 5 an bɛ yan mais jamana yɛrɛ kɔfɛ danaya ko de don ni danaya ko don tuma an bɛ to danaya minan kɔnɔ nous nous référons à la sagesse et à la décision du chèque respecté du membre du coup
que sa volonté soit. Moi je me plie. Mais je tiens aussi à rester dans une posture de dignité et de loyauté. Parce que Nini Moro Djera, Danaya Kodedo, Horonya Kodedo, Dambe Kodedo, la politique charia mi, Nini Moro Deglen do Anete do Dafe. Donc Mamoun Fanaï, Yé Danaya Danga, Kafo, Obara Yangato Okumukono, Ambu Befo, Mounou Yansoro, Mounouma Yansoro. Aw minnu kunnafonidilaw fana nana k'aw fana fo aw ka nali la aw fana kɛra sababu ye an ka se ka ko in sariya fɔ ka yanni an ka bɔ kuma la k'a fɔ ni seere bɛ ba kɔfɛ o ye ka kuma caya donc aw kana ɲɔgɔn sama sama statut règlement intérieur bɛ d'aw ma récépissé min ye semasi sigi o bɛ d'aw ma a bɛ fɔ min ma ko assemblée constituante o bɛ d'aw ma min ye maa fila minnu bɔra o bɔra sira min fɛ par voie d'issue o bɛ d'aw ma mɔgɔ minnu bɛ bureau kɔnɔ a dafalen o bɛ d'aw ma ne yɛrɛ ye maa minnu fara kan o fana bɛ d'aw ma ani fana aw k'a dɔn minnu taara sigi ka bɔ sariya kɔnɔ mɔgɔ saba dɔrɔn de b'a la min ye bureau exécutif ma mɔgɔ saba fila an n'olu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ kelen n y'o fɔ kuma la tubabukan na n bɛ segin a kan docteur Cissé min yɛrɛ aw yɛrɛ kan ka kamana gan a dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun fila bɔ ale bolonɔ bilara sɛbɛn ani mɔgɔ an ye réunion kɛ yan k'a fɔ qu'il renouvelle leur soutien au coordinateur général parce que semasi tɔn présentant la ko les coordinateurs u ye baara minnu kɛ k'a fɔ u tɛ se k'a kɛ bɛɛ y'o ye a signalen don ne ma sɔn ka hayi participer à réunion na danaya ko de don o Cissé yɛrɛ donna semasi la cogo jumɛn na tuma min n'an bɛ table ronde kɛ pour l'implication de la jeunesse comment la jeunesse peut contribuer à l'amélioration de la gouvernance comme Saliya de ye semasi jeunesse ɲɛmɔgɔ ye ale de tun b'a commission kɔnɔ ale de nana ni docteur Cissé donc o baaraw kɔnɔ tuma min n'a banna an y'a don seerew la n'o ye commission de réflexion an bɛɛ bɛ réunion kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se nin wagati ma tuma min Saliya ye ko bon i kɛra ministre ye semasi tɔ an ye conférence de presse kɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la ko bon sisan komi i kɛra ministre ye o tuma Laya ni Badara taara sira min fɛ n y'o fɔ n ko donc i tɛ yan n b'a fɛ i ka mɔgɔ proposer n ye i dalen don min na parce que i ka surun imam na i jɔyɔrɔ bɛ semasi la i bɛ gouvernement na donc pour que o fana ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'i b'i yɛrɛ y'a la c'était une proposition et de ma volonté sinon n bɛ se ka mɔgɔ bila yen que me confère mes prérogatives a ko n ko docteur Cissé i ka mɔgɔ de n'a nana n ko a ye parrainage kɛ ka tɛmɛ a bɛ politique kow ɲɛdɔn ko ni dalen don a la tuma an k'a ta wa a ko non c'est bon n y'a ta don min na n'a jɛra ministre a ka ministère la ne n'a bɛnna min kan a b'a dɔn donc ne tɛ mɔgɔ buruja tɛ taa ni mɔgɔ ye réseau kan tɛ dangari mɔgɔ la mais n dalen don min na c'est une conviction qui est partagée de tous mais min kɛ semasi kɔnɔ les semas qui croient à mon leadership on se réfère à l'arbitrage de l'imam an tɛ taa tribunal la an tɛ mɔgɔ buruja an t'a bila réseau kan an tɛ foyi kɛ ni imam ko ngan jɔyɔrɔ bila n b'a bila ni imam ko k'a bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cogo a bɛ kɛ ten mais j'ai dit c'est une question de principe ne bɛ taa je vais avec honneur et dignité en respectant les textes au-delà des textes ne bolo min yɛrɛ ka girin texte o imam di ko ne tɛ se k'a fɔ ko il est sage éclairé ne kana kuma fɔ jamanadenw k'o mɛn min bɛ dankari o la ne t'o kɛ ne karamɔgɔ don n ka alimami don n burankɛ don o ye hadamaden ko ye mais politique sira fɛ nous avons des vertus anw bolo politique kɔrɔ tɛ ka mɔgɔw taa tabali jukɔrɔ ka yɛlɛw fɛ tile fɛ su fɛ ka taa tabali jukɔrɔ ne t'o la ne bɛ min na o ye lasulu ye o ye anw ye diinɛtigi ye an ye danbetigi ye anw tɛ se ka bɔ ka ko kɛ min b'an lagosi k'an ka denbaya lagosi jamanadenw bɛ tigɛ an na an tɛ ala deli ala k'o s'an ma donc an ka bonya de bɛ maa min yɔrɔ an ka karama de b'a yɔrɔ wa an ka danaya de b'a kan n'a y'a bila yɔrɔ min ne bɛ dan ye mais tout le reste là ni sariya ko don tu peux m'accrocher à la loi ne t'o kɛ parce que sariya m'a to ne ye semasi sigi danaya de y'a to n y'a sigi donc ni n b'a bila danaya kɔnɔ ni imam ka hakilila nana yira kɛnɛ kan k'a fɔ a b'a fɛ a kɛ cogo min problème si tɛ ne fɛ mais mɔgɔw k'a faamu c'est juste mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ an tɛ fɛn dilan ka tiɲɛ on veut être ceux qui contribuent à construire an ye min kɛ n'an bɔra la o y'an ka bila ye ni minnu nana n'u bɛ se ka tɛmɛ kan ala k'a ɲɛ u bolo a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ danaya kɔnɔ a ka kɛ sariya kɔnɔ a ka kɛ le respect des textes en insistant surtout sur l'article 18 n'o tɛ jamana ɲɛkɔrɔ c'est moi le coordinateur général mais danaya yɛrɛ ne bolo o ye a su n'o y'a lasulu ye donc vraiment j'ai tenu bureau mɔgɔ minnu bɛ yan ani minnu ma yan sɔrɔ ani an kanubaga minnu bɛ yan jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'a fɔ ni ala sɔnna an dɔnna ni min ye an bɛ t'o kɔnɔ n'o ye fɔ nos convictions fondées sur des valeurs de respect de l'aîné, de personnes respectées, respectables et aussi de contribuer à asseoir une culture démocratique de bonne gouvernance, mais tout en réitérant notre soutien à la réussite de la transition. Je vous remercie. Ambalmao kunafuni kunjela bi alamasa dunya akibarwa furulila antunye leidu taawye kafo miye Musa Maray kafo miye Musa Maray do kun temene ka damene tenen temene na kasi kari temene ma
a tun ye Mali dugumisɛn dɔw taama bi ta in o bɛna kɛ Kɔnɔbugu ye Musa Mara Nubu dugutigilakaw alimamilakaw fɔlen kɔfɛ a bɔlen sisan a nana Barawuli ani Barawulikaw ye barosigi min kɛ hakilila k'a fɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ an y'o lase aw ma bi ta a selen sinzani dantigɛliw kɔfɛ bɛɛ fɛla lamɛnlen kɔfɛ Musa Mara a ye jaabi min sɔrɔ k'a fɔ Barawulikaw ye olu filɛ nin an bɛna kuma di excellence ma ni b'a yɛrɛ fɛ an b'a lamɛn kosɛbɛ dugawu kɛ ka sira d'a ma an b'a fɔ an tilenna yɛrɛ la Ala ka wula ni su datigɛ ɲuman d'an bɛɛ ma Ala k'an bɛɛ ni hɛrɛ fɛ an bɛ aw bɛɛ fo aw kɔfɛ nana sira o sira fɛ ɲɛmaaw Kɔnɔbugu yan ani Barawuli an balakaw aw minnu caman bɛ kɛnɛ kan élu parti baarakɛlaw parti dɛmɛbaaw jeunes ka ɲɛmaa n'a jɛɲɔgɔn aw ka fɛ nana sira o sira fɛ an b'aw bɛɛ fo a ye an bisimila cogoya min na a ma bali an degera nin la ne hakili b'a la siɲɛ fɔlɔ minnu na an nana ni Sidi ni aw y'an kunbɛn gudɔrɔnda la a kɛra tan de o kɔrɔ ye min ye danaya ani jɛɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a gulonnen bɛ hɔrɔnya ni fasoden-ɲumanya la ni dɔ ma fara o kan fɛn ma b'o la donc an bɛ aw fo ka aw waleɲumandɔn k'a fɔ aw ye an tun famana ka lajɛ bila sen kan Kɔnɔbugu tiɲɛ don an ma ɲinɛ aw kɔ dɛ wa an tɛ se ka ɲinɛ aw kɔ an y'a ɲini den an bɛna munumunu Segu région kɔnɔ k'a daminɛ Barawuli la ko an ka lajɛ dɔ kɛ Kɔnɔbugu la pour que jɛɲɔgɔnya ni danaya minnu bɛ yen k'u kurakuraya k'a fɔ aw ɲɛna an ye sira jan tagama tiɲɛ don n y'a fɔ Barawuli sisan n ko yɛlɛma ka député fɔlɔ sɔrɔ yɛlɛma histoire bɛɛ la a kɛra Barawuli cercle de kɔnɔ n'o kɛra Sidi ma sinikɛnɛ ma yɛlɛma bɛ députéw caman sɔrɔ inshallah mais a daminɛna Barawuli la donc o la yɛlɛma tɛ se ka ɲina Barawuli kɔ cogoya si wa ne yɛrɛ fɛnɛ Musa Mara ne fɛnɛ tɛ se ka ɲina Barawuli kɔ cogoya si aw ka dɔ la an ka nalen yen a bɛ kana k'o sɛbɛntiya fɔlɔ k'o fɔ o ka faamu dɔw bɛ nalen bi na an ka tɔn n'o ye yɛlɛma ye a ye fanga caman sɔrɔ maaw bɛ ka don a kɔnɔ kosɛbɛ an b'a bisigi sini jamana maratɔn an b'a bisigi yɛlɛma de don aw ka da la an bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma fɛnɛ na an ye jalaji caman min ɲɛniw kɛra sɛgɛnw kɛra aw ka cercle commune 11 ne sen donna a bɛɛ kɔnɔ don dɔw bɛ na inshallah o bɛ kɛ hɛrɛ tuma ye ni Ala sɔnna wa dɛmɛ aw ka da la o kɔnɔna na an bɛ se ka fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ pour que k'i ɲɛyiriwa ani min ka kan o k'o sɔrɔ ten ni Ala sɔnna an bɛ tɛmɛ o sira fɛ. Madame le maire ye laɲini dɔw kɛ ne b'a ɲini a fɛ a k'a jija Kɔnɔbugu maire ale ni ne ani maire an ka sigi ni an sigira u bɛ sira dɔw don a kɔrɔ ni Ala y'an dɛmɛ o siraw bɛ se k'a to kuranko bɛ ɲɛnabɔ ani ye fɛn bɔ o fana bɛ ɲɛnabɔ minnu bɛ ministère la bi ne bɛ dɔw dɔn a dɔw yɛrɛ kɛra n ka stagiaire ye a ka ca Ala fɛ ni min ɲini olu fɛ n'u bɛ se k'a kɛ o waati mais a tɛmɛsira ye mairie de donc i kana i ka maire contacter an ka ɲɔgɔn ye joona an ka lajɛ an bɛ se ka tɛmɛ sira mun fɛ jiko ani kuranko la y'o an ka tɔn kɔnɔ yɛlɛma kɔnɔ a ɲɛmaa dɔ bɛ yen o bɛ musow dɛmɛ u ka su yɛrɛ kɔrɔ a b'u dɛmɛ baaraw la a bɛ se ka kɛ ka safunɛ dilan ka dumunifɛnw bayɛlɛma a bɛ fɛn caman kɛ n bɛna i ni o ɲɛ yira ɲɔgɔn na ni u bɛ se ka na Kɔnɔbugu ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ ka musow former an b'a lajɛ ka tɛmɛ o sira fɛ n'o baara kɛra o kɔfɛ dɛmɛ dɔw bɛ se ka kɛ min na to musow bɛ se ka baara kɛ u bɛ su yɛrɛ kɔrɔ an b'a dɔn Sidi tun b'o caman kɛ donc an bɛ ka Sidi ladege de o sira ninnu kan ni Ala sɔnna donc aw k'a dɔn dɔrɔn teriya danaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni caman ma fara ka fɛn ma bɔ a la an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ka o dɛmɛ an ka tɛmɛ an bɛ an b'a ɲini parti baarakɛbaa bɛɛ cercle fan bɛɛ kɔnɔ halisa a y'aw jija parti in sigira ni hakilina min ye
mɔgɔw y'a fɔ nin hakilina in ka ɲi mɛ k'a fɔ ko nin hakilina in bɛ se k'a to mɔgɔ ka jamana mara a bɛ gɛlɛya parce que maliyɛnw degelen don dɔrɔmɛ 5 di yan 20 di yan 2000 di yan ka fɔ tɛ ye ko maliyɛnw degelen don la anw m'an ka hakilina in ta o ma parti bali ka sankɔrɔta sɔrɔ parce que anw dalen b'a la fanga ye ala de ta ye fanga tɛ maa ta ye minnu bɛ 1000 ni 2000 di olu ta tɛ minnu m'a minɛ olu fɛnɛ ta tɛ ala de ta don donc an jigila tɛ min tɛ ala la cogoya si an bɛ continuer an ka sira in kan yɛlɛma sira in ka gɛlɛn dɛ mais mali jɔli sira don aw ka dɔ la jamana in tɛ se ka jɔ cogoya si n'an m'a kɛ tiɲɛ ni jɛlenya n'an m'a kɛ hɔrɔnya ni ladiriya n'an m'a kɛ fantanw k'u ka hakɛ sɔrɔ o kan n'an m'a kɛ ɲɛfɛmɔgɔw ka kɛ kɔfɛmɔgɔw ka jɔn ye n'an ma jamana in ko ye jamana in tɛ taa ɲɛ a ka gɛlɛn dɛ mɔgɔw b'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ sanfɛ a man n'olu ye nka jamana kɔnɔden fanba nalen b'a la olu ye tuguni a tɛna ninnu fɔ donc aw si kana aw jigila min y'a yɛlɛma hakilinaw la a y'a baara kɛ naani min ka kan an b'a sɔrɔ ni ala ye min don an bɔgɔ la an tɛ taa ka na an b'a sɔrɔ wa ni ala sɔnna a bɛɛ bɛɛ belebele ma inshallah donc an bɛ aw bɛɛ fo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen la kɛ bari sini fɔbaga kɔlɛ bɛɛ parce que u ye ale ka sira suivi parti kɔnɔna la sɛbɛ yɛrɛ la an b'u fo u waleɲuman dɔn an b'a fɔ ye halisa an ni kɔlɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana an b'a lase adama ma dadɔn fama ale fana parti hakilina a bɛ baara kɛ n'a ye arajo la kosɛbɛ k'a kɛ sababu ye mɔgɔw ka hakilina in faamu an bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ a fana inshallah sanjikɔrɔ wɔsi ala b'a dɔ ye ka mɔgɔw bilasira ɲuman kan tuma dɔw la sanjikɔrɔ wɔsi don jamana in aw bɛɛ bɛ tugula jose nɔfɛ cogoya min na adama fana ye jose de y'aw bolo yan k'a bɛɛ hakilinaw ye kelen o kuma minnu fɔ o kelen don a bɛɛ ye jɔli siraw an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye halisa ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma jamana ye ala k'a basigi ala ka bɛn sabati ala k'a sankɔrɔta kuma damadɔ de tun bɛ bolo ka fɔ aw ye ala k'an to ɲɔgɔn ye aw ni ce merci. Ni bɛna dansigi kɛ bi dun kibaru la an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw ni cɛw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu.